Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Ni wagati na aw minnu bɛ kan an lajɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Ondo Tele u ka jɛfilɛso kan aw ni yantuma aw bisimila aw ka bi marisi kalo tile 2025 san o kunnafoni dili kɛnɛ kan. Sunkalo hukumu kɔnɔna la min ye an ka jamana furancɛla fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta a ye dɛmɛ caman ta ni ka di an ka sɔrɔdasi musow ma minnu bɛ kati kɔnɔna la ni olu furucɛw tanyala fasoko dafɛ o dɛmɛw cɛla o dɔw bɛ tali kɛ malo saɲɔ tulu ani fɛn caman wɛrɛw olu kan. K'a daminɛ ɲinɛ ka se 2026 sama an ka jamana gouvernement bɛna baara minnu boloda san 1 kɔnɔna la ni o ye projet de plan d'action du gouvernement ye ɲɛfɔli kɛra o la an ka ministre ka ɲɛmɔgɔyaso la ni o kɛra tarata tɛmɛnen na n'a bɛ fɔ o ma ko conseil de cabinet primature kɔnɔna la o kɔfɛ gafe in tilala k'a yira tuguni an ka ministre ka ladala lajɛ min bɛ kɛ arabadonyaw fɛ wa ni gafe masina a bɛna bila an ka jamana sente mɔgɔw ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ ka se ka o hakilinata di a kan cogoya min na. Projet D43 ale ye cakɛda ye min ka baara o ɲɛsinnen don ɲinini ani sɛgɛsɛgɛli ma ka ɲɛsin bonnabana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ o ma ko cancer san o san u bɛ ɲɛfɔli kɛ san tɛmɛnen baaraw o kan o laadaw olu lakilenna min yɛrɛ kɛra atako 4nan ye tile 3 de kɛra lajɛ la o fɛ o senfɛ o kumana fɛn caman kan n'o dɔw bɛ tali kɛ baara minnu kɛra 2024 san na u sera ka baarakɛ minɛ minnu sɔrɔ ɲɛtaga sera ka sɔrɔ u ka baara minnu na ani bonnabana yɛrɛ ye fɛn min ye o kumana olu kan ani fɛn caman wɛrɛw wa mɔgɔw olu bɔra jamana caman na ka na Mali la a kɛnɛ kan ni o ye Burkina, Senegal, Niger, Lagini ka fara États-Unis o jamana kan kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a tun bɛ an ka kɛnɛya minisiri bolo n'o ye colonel Asaba Jalo Ture. Yurugu ye waliya ye min bɛ se ka dankari kɛ jamana ale ka sɔrɔ ani a ka ɲɛtaga o ma ni ka tila ka baarakɛbaliw ko olu fana cɛya jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ye baara dɔw sigi sen kan ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye min yɛrɛ bɛ se k'a to faamuyali o bɛ sɔrɔ a baaraw la cogoya min na o de ye sen fɛ min an ka jamana sinfilakaw olu tɔgɔ la dɔgɔkun n'a bɛ fɔ o ma ko semaine de la jeunesse o tako 9 ni o baaraw yɛrɛ o n'u donna CCB la Bamako tɛnɛn tɛmɛnen na dɔgɔkun kelen o kɛra a baara la ɲinɛ 2025 san o dakun bɛ fɛn min kan o de ye ka fara sinfinw kan ka yuruguyurugu ka o kɛlɛ ani ka sini yɛrɛta ka o baaraw o boloda yuruguyurugu kɛlɛbaga ɲɛmɔgɔw ni o ye o kile ɲɛma ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka nin baara in kɔnɔna la k'u kɛmɛ ka fɛn caman boloda ni o dɔw bɛ tali kɛ ka kulobu ko ka olu sigi an ka jamana sanfɛ kalanso ni dugumataw olu la ka fara kɛnyɛrɛye ta ani forobataw kan ani an ka kin kɔnɔnaw ka fara togoda kɔnɔnaw olu fana kan ko o kulobu in kɔnɔna la sinfinw bɛna kɛ baroda ye ka ɲɛsin sinfinw ma u ka se ka masala ni olu ye ka ɲɛfɔli kɛ yuruguyurugu ale kɔlɔlɔ yɛrɛ kan a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ani fɛn caman wɛrɛw wa mɔgɔ caman olu bɔra jamana wɛrɛ kɔnɔ ni ka na a kɛnɛ kan ni o ye Burkina, Niger, Madagascar ka fara an ka jamana maaba wɛrɛ olu yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan n'o dɔw bɛ tali kɛ an ka baara minisiri Umu Sal ale ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ a baara in yɛrɛ kuncɛ yɔrɔ la min gafe o taara ka di an ka jamana maabaw olu caman ma ni o dɔw bɛ tali kɛ o tile mɔgɔw ka fara u dɛmɛbaga jɛkulu kan ani maa wɛrɛw fana.
Adamadenw ka lafiya ni kɛnɛya sigi ɲuman ni o ye conférence nationale sur la protection sociale o tako duruna o baaraw kɛra ɲinɛ san kɔnɔna la mɔgɔ 200 olu de sen donna a baara la an ka jamana kɔnɔ ka fara malidenw yɛrɛ kan minnu bɔra kɔkan jamanaw yɛrɛ la tile 3 o de kɛra lajɛ la o lajɛ in kɔnɔna la ɲɛfɔli kɛra baara minnu bolo dalen don u bolo musaka minnu bɛna don a da fɛ ani fɛn caman wɛrɛw ɲinɛ dakun bɛ fɛn min kan o de bɛɛ ka se ka kɛnɛya ni sigi lafiya ɲuman ka o sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ji ye ɲɛnɛmaya sinsinbereba dɔ ye min kan ka lakana kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna na Mali ka fara jamana 6 kan minnu ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don ji lakanali ma ani fana ji dɔnbaga ŋanaw ni an b'a fɔ olu ma ko les experts olu kun ye lajɛ dɔ kun boloda Bamako kɔnɔna la min yɛrɛ kun daminɛna février kalo tile 24 ka taa se a 28 o ma. Laɲini ye ka se ka ba joliba ka o lakana jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka kɛ ni wagati yɛlɛma o kɔlɔlɔ ye. Jamana 6 mɔgɔ minnu nana a kɛnɛ ka o jamanaw cɛla o dɔw bɛ tali kɛ Burkina, Niger, Benin, Nigeria, Mauritanie ale ni Tunisie jamana. Wa u ye nin baara min kɛ a yirala k'a fɔ ko nin baara in jaabi ko o bɛna bɔ avril kalo laban o natala ni o bɛ taa kɛ Tunisie jamana kɔnɔ. San 4 o san 4 Japon jamana bɛ kɛnɛ mun sigi ka ɲɛsin jago ale yiriwali baaraw ma o bɛna daminɛ avril kalo nata kɔnɔ ni ka a kuncɛ octobre kalo tile 13 o fana nata la min ye Mali ale bɛna labɛn sabati ka ye a kɛnɛ kan an ka jamana o ka sigi baaraw o bolo dalen don o kalo tile 2 o nata la wa o don kofɔlen su fana na o bɛna kɛ don seko ni dɔnko baaraw o bɛna lawaleya o kɛnɛ in kan. San 8 o san 8 sankaw fɛ yen nɔ min ye kɔɲɔ ye u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛnɛn kelen mɔgɔ minnu bɛ san kɔnɔna la ani sanka minnu yɛrɛ bɛ ni olu bɛ jamana wɛrɛw la fana olu dɔw bɛna ka na bɛn ni a waati ka se ka u ka kɔɲɔ kɛ cogoya min na ɲinɛta o bonya o taara ka di an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ma Général d'armée Assimi Goïta a denfaya o dira Adama Den Jaraba min ye a denbaya o dira Félicité Jarama ni ale san o mɛri ɲinɛta o ye a tako 8 wa yirala k'a fɔ ko ɲinɛ 2025 san kɔnɔna la furu 107 o de sirila ni furu in o laada o dɔ ye ni furu sirila a laɲini ye furudenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka taa u ka foliw n'an b'a fɔ o ma ko cortège ka jɛ ka o kɛ wotoro la ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛntigi ani fɛntan o si kana se ka dɔn ka bɔ jama o cɛ la wa tile 5 kɔnɔna la fana min ye mɔgɔkɔrɔbaw ye olu bɛ ladilikan o di furukɛlaw o ma furu matarafali kɛcogo ɲuman kama yaasa furu a bɛ se ka mɛn si la cogoya min na mɔgɔ minnu ka kɔɲɔ kɛra nin sen fɛ ani minnu yɛrɛ nin baara boloda ala ka laɲini ninnu sabati ka ɲɛ ka furu ninnu ka a bɛɛ lajɛlen mɛn si la. An bɛ an ka kunnafoni ale kuncɛ ni Guinée Bissau o kibaruya ye min ye février kalo tile 27 tɛmɛnen na u ka jamana ɲɛmɔgɔ Umar Sisoko Embalo ale ka fanga o kuncɛra o la nka a kuma jamana ɲɛmɔgɔya kalafiliw ka olu baaraw boloda min yɛrɛ kun kɛra sababu ye ka na ni furukufuruku ye u ka jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na kari tɛmɛnen na a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔya ta kalafili ni o ye élection présidentielle k'o bɛna boloda novembre kalo tile 30 nata la. An bɛ kalo barikamanba min na ni o ye sunkalo ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ kalo ani alabato o wagati fana don ala ka timɛko ɲuman di ani an baden alisilamɛdenw bɛɛ lajɛlen ma ala ka yafa kɛ an ka banbagatɔ olu bɛɛ lajɛlen la ka taa cogo ɲuman di an yɛrɛ ma k'an ɲa k'an ta don kɔnɔ k'an bɛɛ ni a cɛ janya hali bi ala k'an ka jamana in ka a basigi k'a kisi jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala k'an ka jamana in basigi ani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o ɲɛfɔ ye o kɛra nin ne an bɛ foli lase aw ma sanga ni wagati bɛɛ aw ka lajɛli ni lamɛnli la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ a k'an bɛn o la waati nataw la ni ala ka jɛ